jati laban y'a yira ko san 2023 la Burkinabé ye mɔgɔ miliyɔn 22 ani 700,000 ni 773 ale ni 503 o kɔrɔ ko Burkinakanw cayara 100 sara la 3 kami lawali a bɛ ɲinina mɔgɔw fɛ k'o ka denwolo caman dabila i bɛ dɔw sɔrɔ bi den 20 den 30 den 10 ani kɔ ni denwolo caman ni hakilina kelen dɔ bɛ mɔgɔw fɛ ni fan ta dabire b'a ta lakɛnɛ kan. Ala lo bi den balo ala lo bi denmisɛn balo n'a sera ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka don an nugura ni i m'a ye ko kɔnɔ bɛ yaala sanfɛ ala lo b'a den balo ko sin tɛ kɔnɔ fɛ mais ala b'a den balo n'o tɛ kɛ an kana n'an kan b'a filɛ an bɛ sara cogo min na ni den wolo tɛ yen duniya bɛ ban. Dawuda Sanfo ale bɛ si bi san 54 na chauffeur lo muso 2 ani den 10 b'a bolo a bɛ fan ta dabire ka ni kuma ni kɔ jaabi d'a ma. A yirara k'a fɔ sisan ko ala lo bɛ den balo sɔnna. Bon o ye fɔlɔfɔlɔ kuma ye dɛ sinon bibi in na nin mɔgɔ bɛɛ bɛ baara kɛ kolokolo k'o den balo tiɲɛ don an bɛɛ bɛ ala ta sutura la mais k'a fɔ k'ala lo bɛ den balo an b'a jeli ka y'a jigira ka na dumuni di mɔgɔ ma o an b'a daare le o a ka se k'an sɔn an ka se k'an denw lalaga sinon o ye fɔlɔfɔlɔ kuma lo ye k'a fɔ k'aw yɛrɛ encourager sinon bibi in na nin ko ala lo bɛ den balo i bɛ sigi den bɛɛ bɛ sa kungo ra. George Sanu ale ye fonctionnaire ye an y'a kunbɛn Bobo Julaso mairie dara fini gɛma b'a kan na a ye banfila biri a si bi san 40 ani kɔra den 2 b'a bolo a b'a ta hakilinata di den wolo caman kan. Yani ka question yɛrɛ poser ne ma o an ɲɛ bɛ diɲɛ ni gbɛlɛ ra e bɛna den wolo k'o bila i tɛna se k'o balo o ye kelen ye den bɛ taa se hakɛ dɔ ra a kan ka don école so ra sinon den wolo tɛ foyi don i b'a bɔ k'a bila dɔrɔn mais i tɛna se o kɔrɔ finalement fiɲɛ bɛ don famille kɔnɔ o ye kelen ye filanan i tɛna se ka lɔn den ka école wari o ye filanan ye donc a bɛ den conduire ka kɛ voyou le olu fana b'an fɛ dugu kɔnɔ ko baara tɛ yen donna bɔra a bɛ kɛ bon m'a lɔn bɛna fɔ cogo min dɛsɛbagatɔ ye hali y'a kereke donc n'a bɛ se a ye den wolo k'o da kɛɲɛ k'o bila a se bɛ se mun kɔrɔ a b'o kɛ. Isa Watara ale ma furu fɔlɔ ka den wolo caman kana wolo caman ale fɛ mɔgɔ kan k'i damanata le kɛ. Bon ala sɔn n'o kɔni sa mais mɔgɔ fana a ka gɛlɛn i tɛ se ka si yɛrɛ ti mɔgɔ la bi ka den wolo caman k'o bila i ka se danna yɔrɔ min na i ka den wolo ka da i ka se ma pour que denw yɛrɛ kana sɛgɛn sini quoi. Ka se ka den wolo caman ni nɔgɔya fɛrɛ caman tigɛni lo kami san caman ka musow ka wolo bɔ ɲɔgɔn na nka o fila ni fana bi mɔgɔ caman donni lo o ko ra nka dɔw bɛ hali bi o ma sɔn fila ni ma. Hawa Ture ale b'o musow cɛra. Planification kɔni a ka ɲi mais tuma dɔ a sɛgɛn ka bon dɛ bali munna dɔw yɛrɛ bɛ planification ni kɛ a bɛ kalo caman kɛ a ka koli ti tigɛ ka ye o fana bɛ mɔgɔ ja tigɛ planification ko ra dɔw b'a kɛ tension tɛ to ra tile 2 i bɛna n'a ye ko tension bɛ yɛlɛ a bɛ yɛlɛ n'i taara o b'a f'i ɲɛna k'i tun man kan ka nin kɛ i tun ka ɲi ka nin de kɛ bon a bɛɛ ye problème ye musow ma sinon wolobɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kɔni a ka ɲi a lafiya ka bon muso ma nka farigan minnu baara nin olu bɛ an siran n'an ɲɛ sisan kɔni. Madina Wodrago o ye dɔgɔtɔrɔ ye Bobo Julaso kɔnɔ wolobɔ ɲɔgɔnna fila ninnu tiɲɛ n'a nkalon a b'o walawala anw ye. Par exemple pikiri ni ko n'i y'a piqué se ka kɛ n'i nana a dabila ni a bɛ se ka kɛ i bɛ temps dɔɔni sɔrɔ ka sɔrɔ ka wolo sɔrɔ an b'o fɔ a bɛ ovaire endormi dɔɔni o m'a fɔ k'a bɛ wolo tigɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ to pikiri ni kɛ n'o ye rendez-vous ni faussé 2 semaines a bɛ kɛ kɔnɔ ye o kun. Ka den wolo caman fantandugura a bɛ jamana to kɔ Abibu Watara o ye économiste ye a bɛ jamana to kɔ ni hadum ye ale bi o fana fɔ anw ye. Denmisɛnw ka ca dumuni yɛrɛ tɛ se ka di o bɛ danna o ka école ko ni denmisɛn taara selen fɛ ka taa se ekɛ dɔw ma i tɛ se ka bɛɛ ta ka don école la fɔlɔfɔlɔ kɔni an kɔni tun y'a ye mɔgɔ caman tun tɛ taa n'u ka denw école la u b'u bila forobaara la mais bibi in na développement tɛ se ka kɛ ni kunfinko ye fo denmisɛnw ka kalan dabalo tɛna se ka nana kɛ ka an ka dugu ni ka sɛnɛko kunko ɲɛnabɔ fo an ka machine baara don a ko ra mais denw cayara u ma se ka taa école la o de tɛ machine boli cogo lɔn o tɛ machine mara cogo lɔn bon dugu bɛna kɛ cogo jumɛn se ka baara kɛ ka se ka o denw fana balo. Den ka ca den man ca a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ mɔgɔ yɛrɛ kɛcogo fɛ. Dawuda Watara n'a ka den tan bi olu ladilikan di den wolobaga bɛɛ ma.
Bon, a gwɛlɛ ye min a bɛɛ ye organisation le o parce que ni bi ko kɔrɔ ni organiser ka ban i tɛ sɛgɛn mais ni organiser tɛ ka ban i den bɛ wolo k'o bila ten komi saga a bɛ kɛ sɛgɛn le ye ma quoi. mais ele t'a organiser cogo di? Bon n t'a organiser ni n b'a lɔn ko den ka ca fɛ donc bi organiser min ni wari sɔrɔ n bɛ yɔrɔ dɔ ɲini ka to k'o bila pour que ka se k'o ta école ko lalaga o n'o ta santé ko lalaga dumuni ko kɔni n bɛ bamaw fana na u kana dɛsɛ dumuni na donc k'u bɛ a organisation ten n'u b'a to n bɛ sira ka bɔ n yɛrɛ la. Sinon ni min sɔrɔ dɔrɔn n b'i janto denmisɛnnin dɔ la n'i y'a wolo caman i t'i janto i ta denmisɛnw na ka ban a bɛ kɛ sɛgɛn ye. Nin tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Mara tɔgɔra Bobo Jula So.